Surasu. Ni surasu surasi. Ikra armée de terre. Ikra armée de l'air. Ikra gendarmerie. Imana ka force sugo. Ni mali surasu surasi nana ka obi ka ta kilal. Ou via ou duna kilal. Kana ni doye. E ka domine kana ko parce que ko prisonnier guerre billahi talay. Ni nana ni prisonnier guerre ambina be bata fouti. Aya be fra. Aya be nono. Surasi denu. Abba surasi mum na ni prisonnier. E yere de bataille. Akana na ni prisonnier a be fra. Billahi tala be fra. On n'a pas besoin de prisonniers. Surasi ni nana ni prisonnier billahi amba bui sarala. Abalo be boy sarala. Soma na dumuni amba boy sarala. Na kilafra do amba boy sarala. Na sofra do amba boy sarala. Na jimi amba boy sarala. Na boke amba abuke sara amba abuke wore amba tri sarala. Surasi ni ba de surasi doga na ni anga fini musoro sirle do tagala akabika na no ko prisonnier. To tenir dans un prisonnier abi bata sauter. Surasi que ce soit brevet armée de l'air gendarme ou surasi na on ni chote rep ni chote na ko ibina ni prisonnier de guerre do abi bata sauter a befa. Ayu be bata ha. Ayu be banyon. Voilà. Ayu mne dro ayu be ba gata. Awu era bo tokala ma ayu be ba awu bau aka sirunku bau akana na prisonnier commandant la mu de la al demsenalo commandant bulu mu de la ka a terke dobi commandant nu u ma deliga lu terke dobi donc utina na fon na commandant lu ma deliga gefre de ni na mamene ak commandant mana fo ka na ni prisonnier de guerre a commandant ni al basa ama alinton commandant nu a alinton de pa wolo la basa ma deliga ton me au lieu de bas faire qu'on a une prisonnier guerre. Ayo ton clé mon minère au nyenema a tergo boula koub no la jo asra o bishuko bobo o sara bolino. Ayo be batar sauté. Voilà, ok? Hey, pilotou. Sous kotu wanta do aka fen mum te bubu mabel wele kana. Aka avion mum. Akira droni ni jadisu dona choche kaso. Mali baby ya foti mala ko dwardnela ayu be aya befa billahi talal derani kalo sabana ba sokono ko deran kashigambura ya do ko deran ni be aya na befa ala de adaka ka fakati. OK, on négocie pas terroriste ya fama rebel plus jadisi plus terroriste billahi rebel plus jadisi plus terroriste aya befa ni bekle rebel ni jadisi ni bebe fani bala jadisi ni terroriste ni bebe fani bala ya fama abewulila rebel ko ne fe ya fama ayu befa billahi tala wu befa. OK, ya fama na rebelin befa jadisi u betawirama na jadisi befa terroriste u betawirama terroriste ay galon terroriste est tout quand drone ka mo jawli obise attaquer mouvement mo jawli la eni sira dugula ni te fa ka clé dugula ite jarabi dugutigi ka koyam sola ni jarabi dugutigi ka koyam sola e na la chal ni sira dugula be shi ife clé ka jarabi dugutigi ka koyam sola donc mega mu fo yana ni suno jina boray den billahi sokoma da fa goshili jine fana boray ni suno jina bora dem sene sokoma da fa goshili jine fana boriye koy. OK, donc aba yirala oula tinani be jido me ate daga wuli jido ayu befra avion croix ba obula ou befra mali beba ko ya fanawa hein berdem croix ba obulo aya cha yu befra kalashini croix ba obula yu befra billahi talay abu befra en bepta muso fru ye c'est tout et tu no atebane iwo atebanwo u ka balme ka boni je be ka balme ya fama umancha uklono ka mogadamado ka kidal yere ya fa kidal vrem kidal malen dinga changwe mais jamana ka jan marfa bubulu mo tise ka kuma aya be fra yu be batar sauter 3w batarmugumugu.com ayu be batarmugumugu ya fa 3w batarmugumugu.com ayu be batarmugumugu na kwa marfa ya fama